Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Diɲɛ selege naani tɔnba a ɲɛmayaso ni o ye conseil de sécurité ye u ye dɔ fara diɲɛ selege naani tɔnba u ka basigili jɛkulu min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni o ye MINUSMA ye u ka baaraw kuntagala ka an ka jamana kɔnɔ ni san 1 farali a kan a ka baaraw bɛna ɲɛsin hali bi bɛɛ ani basigili o kɔkɔrɔma donni ma an ka jamana kɔnɔ ani ka dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ani farafinna cɛncɛn ka jamana 5 ni o ye G5 Sahel olu ka kɛlɛbolo kura min ni o sigira sen kan dɛmɛɲɔgɔnya wale a bɛna taa ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma banbaganci mɔgɔw kɛlɛli la. Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli caman kan y'o ko kun kan an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ u ka basigili jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA u bɛ dɔ fara a ka mandaw kundala kan. Yɛlɛmaba ma don ani sango manda ni ɲɔgɔn cɛ. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ka baara fanba ɲɛsin bɛ fɛn min mɔ. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso ka fɔ la o ye bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ accord d'Alger o waleli ani Mali surasiw dɛmɛni ka taa se farafinna cɛ kana jamana 5 ka kɛlɛbolo min kan ka bɔ don nataw la ni u ko ma ko G5 Sahel kɛlɛbolo o fɛnɛ dɛmɛni yɛlɛma fɛnɛ ma don maa hakɛ la. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka banfula bulalamatigiw bi t'u jɔ maa ba tan ni saba la an ka jamana kɔnɔ a ba 1920 ye polosilakaw ye a ka baara fanba o bɛna kɛ fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn min ni o tɛgɛna bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka wale ni ka G5 Sahel kɛlɛbolo fɛnɛ dɛmɛ Mali surasiw bɛ se ka Mali dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min u ko min ma ko autorité de l'État Mali jamana ɲɛmayaso ka fanga ka boli Mali dugukolo fa bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ se ka sabati. Kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ni o ye secrétaire général ye Antonio Guterres ale ye laɲiniw minnu mɛnɛ kɛ o ka don bala Mali kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali surasiya dɛmɛni Mali dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'o tora ka kɛ bɛ bamaji jɛkulu minnu ni olu carin bɛ an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ olu ta yɔrɔ bɛ se ka dɔgɔya ni Mali kɛlɛbolow ka yeli ye a fanw fɛ. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ka manda kura an ka jamana kɔnɔ a bɛ cakɛɲɔgɔnya sɛbɛkɔrɔ do diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ni Faransi kɛlɛbolo ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye force barikani ye ka taa se farafinna cɛ kana jamana 5 Mali Mauritanie Niger Tchad ani Burkina o kɛlɛbolo ma ni o ye G5 Sahel ye manda kura baaraw nu donna ka bɛn ni dimanche tɛmɛnen ye an ka jamana kɔnɔ. Faransikaw ka lasigiden min bɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies na ni o ye François Delattre ye ale y'a yira k'a fɔ kɛlɛbolo ninnu mi ɲɔgɔn dafa de Mali jamana kɔnɔ a ko diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka hakilina kura de ta o hakilina kura in tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛɲɔgɔnya kura o ka se ka bolo da diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ani farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se diɲɛ selege naani jɛkulubaw ma ani farafinna jɛkulubaw bɛɛ ni basigi kunga. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko coordination des associations ale ni musokulu ONG a min bɛ wele ko kafo u jɛra ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn arabadon ma Bamakɔ kura bolibana walasa ka ɲɛfɔli kɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulu in a ka bureau kurakurayali ko kun kan an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Cherifla Jabarani so tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ Mohamed Sidibe. Ni ɲɔgɔnlajɛrɛ min kɛra kafo fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn ka mɔgɔw la kunnafoni k'u labɔ ko dɔw kalama min bɛ cakɛda yɛrɛ kun kan n'o ye a ɲɛmaaya ye ɲɛmakɔrɔ min kun bɛ yen n'o ye Madame Traoré Umu Touré n'o ye musow ni denw ni du kunkan ko ministre ye sisan ale bɛ ministeriya la kafo ka sariyaw la a tɛ se ka ministeriya kɛ ni ka segin ka kɛ kafo ɲɛmɔgɔya ye. Kɛnɛ in sigibaaw y'a yira ko kabini avril kalo tile 11 san 2017 Madame Traoré Umu Touré a kɛra ministre ye k'a ta o don na ka na se bi ma a m'a ka démission lettre di jamana dun sariya b'a yira n'i ye ministre ye ka ban i tɛ se ka ca wɛrɛ fara ministeriya kan k'o kɛ a ma ye ka ministeriya bila ka fara i ka ca ma a ma ye i ka ca bila ka ministeriya kɛ. Kɛnɛ sigibaaw y'a yira k'a fɔ Umu kɛlen ministre ka se sisan ma a kɛn tɛ ka kafo ɲɛmaya sigiyɔrɔ di maa wɛrɛ ma fɔlɔ o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye kafo kɔnɔna bi ni kɛnɛ yɛrɛ sigikun ye ka mɔgɔw lawudɔnniya k'u labɔ o koɲa kalama. Waleya dɔ de bɛ kafo kɔnɔ an ka présidente a nomina ka kɛ ministre ye a ka nomination waati k'a b'o la ka se bi ma ani bureau mɔgɔw ma ɲɔgɔn ye a n'a ma ɲɔgɔn ye a n'a ma sigi ka kuma kuma tɛ k'a fɔ mɔgɔ min kan k'a nɔrɔ bila anw yɛrɛ ka gafe minnu b'a jira k'a fɔ ni ale taara fɛn o fɛn n'o ye président sɔrɔ donc mɔgɔ wɛrɛ min kan ka bila nɔ na o waleya ma kɛ. Nin kɛnɛ sigilen kɔfɛ an kɔni hakili la jamana ɲɛmɔgɔw n'olu ye autorités ye u tulo b'an kan na u ɲɛ b'an na fɛn min ɲininen don présidente fɛn gɛlɛn tɛ a ka nɔgɔ barisa sariyaw b'a jira an ka jamana in ka fɔ n'i kɛra ministre ye ale ni baara wɛrɛ si tɛ taa
ni tubabu b'a fɔ ma ko incompatibilité avec d'autres fonctions. Donc o b'a jira ni bolo bi fɛn o fɛn na ca o ca la i b'i bolo b'o la i bila la ministeriya min na k'i ɲɛsin o de ma. Anw ta in a y'a maa bolo bɔ a la a bolo b'a la halisa o de y'a to an y'a jira k'a fɔ bi an bɛ na ka n'an sigi ka nin kuma in fɔ. Kafo sɔrɔla démocratie de nana ni kafo ye donc kafo kan ka gérer démocratiquement mais transparence tɛ kafo kɔnɔ gestion démocratique t'a kɔnɔ an wulila an ye lettre ci ɲɛmɔgɔ ma k'a f'a ye a k'an fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan donc an tor'o la k'o laɲini kɛ ka laɲini kɛ f'a nana kɛ ministre ye a kɛra ministre ye ale de ka mɔgɔw bi yan kafo yɛrɛ ye musojɛ de cɛ kelen t'a la cɛ association t'a la mais n'i donna bureau kɔnɔ i tɛ fosi sɔrɔ cɛmisɛnninw kɔ olu de bɛ ka kafo gérer ni fɛn min nana o bɛ taa d'a ma a yɛrɛ b'o gérer sous silence mɔgɔ mun ka d'a ye k'olu bila ka t'o yɔrɔ la a b'olu bila ka taa en place la donc o tɛ se ka ɲɛ o. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ labɛnbaw u y'a yira k'a fɔ sira o sira n'o kan ka se k'i da don kafo koɲɛw la tari a présidenti kɔrɔ n'o ye madame Traoré Umu Ture a ka se ka président in n'o ye kafo président ye k'a di maa wɛrɛ ma u y'o sira bɛɛ taama hali bi u ma nimisi wasa sɔrɔ. Ne hakili la ne ma dala n'an bɛ dɛsɛ an ka taabolo la parce que an bɛ ka baara kɛ ni texte de anw tɛ foyi wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ texte kan n'an taara tan an bɛ taa dɔɔni dɔɔni ka taa texte étape bɛɛ kɛ étape de bɛ an ka fɛn kɔnɔ statut règlement kɔnɔ n'an b'o affranchi yɔrɔ yɔrɔ n hakili la bureau kura bɛ sigi. Ni an ka mɛnna a y'a ka démission sɛbɛn n'o kɛra salamu fatiha nka n'o ma kɛ komi musow y'a yira sunkalo kɔnɔ k'olu bɛ bɔ ka marché anw tun donna musow n'o cɛ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi o ma ɲi jamana ma o musow ka kɛlɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko musow ka kɛlɛ ma ɲi jamana ma musow ka bɔ ka taama anw sago t'o ye tuguni wa anw yɛrɛ t'o fɛ o de y'a to an wulila ka se nin na nka n'a ma ɲɛ min kɔ a bɛ k'o ye dɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in kan musow caman de bɔra k'a yira nin waleya min filɛ nin ye kafo ɲɛmaaya kɔrɔ fɛ n'o ye madame Traoré Umu Ture ye k'a ma bɛn u ma. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fanba a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ ka bi sɔrɔlenw na. Kongo Kinshasa kɔnɔ min bɛ wele ko Kasai ni a yɔrɔ faliba cayalen don bi kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu bɛ yen u kɛn bɛ ka bolongɔninde ɲɛsin Kongo Kinshasa ma ɲɛmɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ bolongɔninde fana ɲɛsinnen don diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fana ma ko u tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wali kelen dalaka minnu ni u y'olu ta u tɛ k'olu bɔ u siraw fɛ ɲangini ta fan fɛ tiɲɛ don bi Kongo gouvernement jalakilen don kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ninnu bɛ ka sabu kɛ ko kɛlɛw minnu bɛ senna Kasai kɔnɔ mamurulen jɛkulu bunduja Kongo ani Kongo surasiw ni ɲɔgɔn cɛ ko Kongo surasiw tɛ ka kɛlɛ in kɛ ni nɔgɔya ye u tɛ ka kɛ ni musalaka ye a baara ta u ni besetigiw de bɛ ɲɔgɔn na marifatigi ni besetigi ka kɛlɛ ko fɔ u ka lajɛ ji ɲɛmajɔlen na o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ta fa ye min ye ka daminɛ nazarala tɔnba Union européenne na fɔ ka taa se diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ko olu bɛ ka ko in musalaka minɛ u kan k'u jɔ jɔyɔrɔw minnu na ni ɲangini siraw minɛni ye ka ɲɛsin Kongo ma ɲɛmɔgɔw ma ko u bɛɛ k'o kɛ ni musalaka ye o fɛnɛ k'u ka jati la kɛra sababu ye dɛmɛ min kan ka ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ Kasai kɔnɔ na ni u degun bɛ k'o dɛmɛ bali k'u lasɔrɔ bawo Kasai mara la maa caman de y'a ka so bila ni ka taa bisimila minɛ kungokolo fanda banda kɔnɔ bawo yɔrɔ in ye tuma yɔrɔ de ye san 2016 septembre kalo la marabolo 4 de bɛ Kasai kɔnɔ minnu ni wulikajɔ kɛra Kongo Kinshasa surasiw ni polisiw fɛ ka ɲɛsin mamurukilen jɛkulu dɔ ma min bɛ wele ko bunduja Kongo ka sabu kɛ a ma ɲɛma ni o ye kaminan sapu ye o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a tɛ Kinshasa fanga lakodɔn ni o ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga ye o kɛra sababu ye ka mugu ni kisɛ k'u banamini u ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka man yɛrɛ fa sanko uti kalo la kabini o kɛra kana bila bila faliba de bɛ ka kɛ mɔgɔw kɔni tɛ ka fali kɛnin kɛ cogo dɔ dɔw y'a yira k'a fɔ mamurukilen jɛkulu mɔgɔw ka falenw de don dɔw y'a jira k'a fɔ Kongo Kinshasa surasiw ka falenw de don dingɛbaw bɛ ka ye minnu ni mɔgɔw su don bɛ a kɔnɔ u k'a ma ko fɔso commune maa 3,000 ɲɔgɔn na o de bɔnɛna a ni na Kongo Kinshasa chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛkulu ka sɛgɛsɛgɛli ka jaabiw ka fɔ la. Gabon ni Cameroun ni jamana fila wɛrɛ farafina caman jɛ yanfa jamanaw na minnu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ diɲɛ seleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI yɔrɔ dɛmɛ na bɛ se Tchadi jamana ma bi Fonds monétaire international ye a jira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 300 ni miliyɔn 12 san saba kɔnɔ o juru bɛ don Tchadi ma ɲɛmɔgɔw la u ka se ka nekura fiyɛ u ka baaradaw la barisabu ka da ka gɛrɛndɛba bɛ Tchadi jamana ka bi ka sabu kɛ taji min ni sɔrɔ fanba dulon bɛ o la o sɔngɔ bin bɛ diɲɛ seleke naani suguw la o tɛmɛnen kɔfɛ kɔkan
juru o belebele de bɛ Chadi jamana na ani a dɛmɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kumana jɛnsɛgɛnna ni warisoba Fonds monétaire international FMI ka nin dollar wari miliyɔn 300 ni miliyɔn 12 juru san saba kɔnɔ. U yɛrɛ ka fɔ la ko a na kɛ sababu ye ka Chadi jamana kɛ ka fiɲɛ sɔrɔ. Dollar wari miliyɔn 300 ni miliyɔn 12 in a kun fɔlɔ o bi di Chadi jamana mɔ. O bi bɛ dollar wari miliyɔn 40 ani miliyɔn 8 ani dalasi 180 mɔ. Kɔsada in na Fonds monétaire international FMI taamaden minnu dara munumunu zalu la Chadi faba la njamena ni u ni jamana ɲɛmaw sigira ka kuma. U y'a yira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u bi fɛn min fɔ Chadi ma ɲɛmaw ye ladilikan la. O ye de sɔrɔ siraw minnu bɛ Chadi jamana kɔnɔ u ka lajɛ k'u sogi a kana dan kelen mɔ k'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara gɛrɛndɛ kan. O kɔrɔmasuru ye Chadi jamana ka sɔrɔ fanba dulomɛ taji min na bi n'o sɔngɔ bin bɛ n'o tɛ wari tɛ se ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ la. O kumana Chadi jamana ma ɲɛmaw k'a lajɛ ka sira wɛrɛw dayɛlɛ. Sɛnɛ bɛ se ka ye o la, bagan mara bɛ se ka ye o la, wale kelen olu yɛrɛw bayɛlɛmali fɛnɛ bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira wɛrɛw ye. O bɛɛ ka fisa ni sɔrɔ kun kelen ye. Uganda jamana kɔrɔ yanfa sigibaw ye a jira k'a fɔ olu kɔni balala k'a ye maramafɛntigi dɔw kɔni bɔra Sudan du Sud jamana kurani fa fɛ ka se olu mɔ ni mugu ni kisɛ ye. Wa maa minnu kun don Sudan du Sud surasiya fini de kun bɛ u la fana. Uganda ni Sudan du Sud ni ɲɔgɔn cɛ danjɛ dugumisɛnnin maaw de y'o seereya di. U y'a yira k'a fɔ Sudan du Sud jamana den minnu fɛnɛ ye u sigiyɔrɔ bila Sudan du Sud ni ka bisimila minɛ Uganda jamana kɔnɔ bɔnɛ ɲɛsira ɲɛ kama. Ni Uganda jamana kɛmɛ k'u bisimila mangama jamana ma denw bisimila yɔrɔ labɛn de dɔ la ko gbari ko maramafɛntigiw taara bi o Sudan du Sud jamana den ninnu ka Uganda dugukolo ka yen fana. U kuma fɛ ka Sudan du Sud ka den ninnu da ka putunu ni u ye ni u k'a ma ko enlèvement. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ siya woloma manga o de bɛ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ jamana ɲɛmaa n'a ka danga ni ɲɔgɔn cɛ. Salva Kiir ani Riek Machar surasiya fɛnɛ tilan bɛ o cogo la. Siyaw minnu ye kelen ye olu de bɛ taa fan kelen fɛ u ni minnu tɛ kelen ye ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn fa boloda ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Uganda ma ɲɛmaa dɔ fɛnɛ ye a jira k'a fɔ juin kalo tile 17 sɔgɔmada yanfan fɛ Uganda jamana kɛmɛ ka nin yɔrɔ in min labɛn Sudan du Sud maa degunenw ye Uganda dugukolo kan ni u b'a yɔrɔ wele ko gbari. Ko juin kalo tile 17 ko wulikajɔ fɛnɛ kɛra k'a sɛgɛrɛ maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ni olu kɔni ka sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin Sudan du Sud surasiw mɔ. Ni a surasiw kɔni tɛ surasiw kɔni ka fini bɛ u la ko a se ko u taara ni bagan misi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o 180 de ye. Uganda surasiya babu sentigi kuma min na ni ale ɲininkara yala ka bɛn ni tarata don ye Uganda ni Sudan du Sud ni ɲɔgɔn cɛ danjɛ la maramafɛntigiw donna yen wa a y'a yira k'a fɔ a kɛra. Nka yala Sudan du Sud surasiw de nɔ don wa wale kelen jɛkulu wɛrɛ de nɔ don a ma se k'o kɔni farafasiya. Bebe na jɛnsiregena ni setigi jamanaw ni jɛkulubaw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa Sudan du Sud manga bi se ban u y'a jira k'a fɔ u jɔrɔ bɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ jɛnsiregena ni tɔnba Nations Unies fɛ Sudan du Sud manga laban bɛ taa bange génocide la ni o ye bɛɛ fa ye i n'a fɔ Rwanda jamana ta si san 1994 min y'olu sɔrɔ. Keniyakaw ka jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta ye a jira k'a fɔ laɲini min kɛlen don ko ale ni fanga sinamatɔnw ka cɛbɔ ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jabaranin na min b'a fɛ ka min kɛ jamana ye k'o dajira jamanadenw na baarakɛtaw la walasa danaya ka se ka da i ka jamanadenw fɛ k'i ta uti kalo kalataw la ko a tɛna ye a kɛnɛ kan. A ka fanga ɲini jɛkulu babu sentigi ye kɔrɔfɔ in nsɛmɛndiya arabadonya in na k'a fɔ u ka cɛbɔ ni o ye Uhuru Kenyatta ye a tɛna ye a kɛnɛ kan jabaranin na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni diso damadɔw de farala ɲɔgɔn kan ni ka min ye nin ɲɔngumɛn ye k'a labɛn jabaranin na a bɛ kɛ tako 2 ye juillet kalo tile 10 a n'a tile 24 jamanakuntigisigi kalata o ye uti kalo ye. Cɛbɔ filaw bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ Uhuru Kenyatta ani fanga sinamatɔw ka cɛbɔ ni o ye Raila Odinga ye. Nka Uhuru Kenyatta jamana ɲɛma min bɛ k'i kama a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ a y'a yira k'a fɔ a tɛna ye a ɲɔngumɛn kɛnɛ ka jabaranin na. Nka Raila Odinga fanga ɲini jɛkulu minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan k'a kɛ u ka cɛbɔ ye ni u k'o ma ko NASA olu y'a yira k'a fɔ u ni ko in labɛnbaw kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye a ko bɛ se ka kɛ cogo min u kɔni ma jaabi kelen kɔni di a labɛnbaw ma k'a fɔ u ka maa Raila Odinga na ye a kɛnɛ ka wali kelen a tɛna ye ko nka ko yanni juma kɔni cɛ k'u n'u ka jaabi di olu kɔni labɛn bɛ maa o maa kɔni ko k'i n'olu bɛ sigi ka kuma jamana jɔli kun ka n'i kɛra jamana ɲɛmaa ye ko olu labɛn bɛ. A bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Raila Odinga min kɛmɛ fanga sinamatɔnw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu cɛbɔ ye bi nin da siɲɛ fɔlɔ a k'i kan bɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Kenya san 1997 a y'a ɲini k'a jɛ 2007 a y'a ɲini k'a jɛ 2013 k'a ɲini k'a jɛ nka san
2013 kuma mina Uhuru Kenyatta bina jamana ɲɛmaya ɲini ɲɔngumɛ min labɛnna jabarani na a yera o kɛnɛ kan fo a se yɛrɛ a kun y'a jira k'a fɔ a jiginna a ko labɛnbaw la ko barisabu ka d'a kan o donni kama a ka jateminɛ bɔra kan k'a fɔ ko in labɛnbaw u kun bɛ ka maa min dɛmɛ o ye ale fadenw ye kuma kɛcogo ni kuma taabolow la u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ jabarani na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kenyakaw fɛ jateminɛw nana ni a ye k'a fɔ a kalata ti kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baara kɛcogo ni baara taabolo kun ka jamana ɲɛma wali kelen cɛbɔ fɛ a sinsin bɛ fɛn min kan o ye siya kow ani sigiyɔrɔ kow ye minnu ye siya kelenw ye wali kelen siyaw minnu ka surun ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka taa fan kelen fɛ n'a fɔra ko an bɛɛ lajɛlen ka taa karisa fan fɛ bawo ani karisa de bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ siya dɔ la wali kelen siya dɔ lasulu la bɛɛ bi jɛ ka taa o fan fɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛma dali la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.